Ambalmao ayaw bisimila Mali kono ani Mali kokan ni ye vewa bambara ka Mali kura kunafunu wati sele aw ka kunafunu la kuma babena talike nunu de kan menaka marala ni ya kunɲɔgɔn damadɔ ye basigibaliya juguyalenba don u ka mara kɔnɔ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kunnafoni min sɔrɔ kan an bɛn'o tɛntɛn k'a lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔna la koro sunkalo seli labɛn baaraw bɛ sen na nka yirala ka fɔ u ka mara kɔnɔ gɛlɛyaba de binnen don u kan ka sabu kɛ dugu yɛrɛ sigicogo ani ka fara lakanabaliya ka fɔ ka taa se yiriwali ma an bɛn'o fɛnɛ tɛntɛn k'o lase aw ma juma ye musow tɔgɔladon ye o kama bi Keyatu Tarawele wulila ka taa menaka mara kɔnɔ a ye kuma di muso masa dɔ ma n'o ye madame Mayiga Adeyi Mayiga ye ale bɛ wuli ka jɔ la walasa maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila ka na menaka a n'a dafɛdugu la dɛmɛ bɛ se ka na u ma cogo min ninnu bɛna kɛ an ka malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn sangani kɔnɔ k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. Ni tanuni an bɛ segin ka o lase aw ma k'a lase aw ma hali bi ka fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka arajo fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati in na nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ Bamakɔ a n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 1 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ bi ye juma ye avril kalo tile 14 san 2023 Mariam Tarawele ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC de bɛna malikura kunnafoniw lase aw ma aw ka kunnafoniw filɛ. An taa menaka mara la ni waati in na fɛn min ye basigibaliya ye u bɛ ka juguya u ka marabolo kɔnɔ nin y'a kunɲɔgɔn damadɔ ye wa min yirala k'a fɔ fɛn min ye dugudenw caman ye dugumisɛnninw kɔnɔ olu bɛ k'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ jadijɛkulumaw ka bagabagalikanw an'u ka dankarili walew ye o kunnafoniw walasa an ka se ka dɔ ɲɛdɔw la bi Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ y'a ka kuma barani tɛnku Mohamed Mamata Ture la ale ye kiriko baarakɛla ye ka bɔ Bamakɔ an ka hakilinaw lamɛn. A bɛ wagati damadama bɔ mun kɔni ye menaka ye ale kɔni tɔgɔ o bɛ bɛɛ da o bɛ kunnafoni gafew la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunnafoni gafe minnu n'olu bɛ Mali kɔ kan Mohamed Mamata Ture n'ale ye ɲininikɛla ye ale b'a da don menaka ko la ka o ɲɛfɔ an ye. Bi min bɛ menaka kamanagan ani gɛlɛya de bɛ menaka ka sababuya kɛ kamanagan n'an y'o fɔ ka taa jamana kɔnɔden kelen kelen na bɛɛ lajɛlen ka hakilina kan bara maa si t'a dɔn fɛn min bɛ ka kɛ yen nɔ. Bara fɛn fɛn bɛ ka fɔ a bɛ ka sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw de fɛ a bɛ ka sɔrɔ nanzaraw ka jabaranisow n'u ka kumasow de sanfɛ nka halisa a kamanagan yɛrɛ belebele ye mun ye anw marabagaw yɛrɛ tɛ ka kuma min ye an ka gouvernement ye. A yirala k'a fɔ menaka mara la mun kɔni ye semaw ye n'ale kɔni y'a bolo bila bɛnkan sɛbɛnna ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko kɛlɛkɛcɛw b'ale bolo k'olu bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na Mohamed Mamata hakilinata ye mun y'o kan an ka o lamɛn. Mali armée kelen Mali autoritéw kelen olu de bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ gɛlɛya fara nɔgɔya ka menaka k'a ɲɛɲini k'a dɔn ni u maajugu ninnu kan ka kɛlɛ cogo min na olu ka wuli ka o kɛlɛ kɛ o ye anw ka armée ka baara ye sema ka baara tɛ nin ye. Yala mun bɛ ka kɛ menaka bi a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin bɛnkan sɛbɛn in ma mun lawaleyali yɛrɛ kɛ n'o gɛlɛya ye nin wagati in na. Min bɛ ka kɛ menaka a tɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ka se bɛnkan sɛbɛn min bɛ Mali ni groupe signataire sema mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ sema ni Mali finitigilakaw tɛ ɲɔgɔn na menaka mara la. Menaka mara la jɛkulu wɛrɛw de bɛ yen nɔ n'olu ye terrorisiw ye ni maa yɛrɛ tɛ u bɔfan dɔn ni bolo wɛrɛw bɛ olu kɔfɛ bɛnkan sɛbɛn tɛ olu ni Mali cɛ donc maintenant menaka gɛlɛya ani bɛnkan sɛbɛn u tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la foyi la u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la. Kabini menaka ko daminɛna fo kana bila bi la mun kɔni ye gafe ye o ma bɔ sɔrɔsiw ka kunnafonidiso yɔrɔ n'o ye DIRPA ye wa a ma bɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmaw yɛrɛ yɔrɔ ka maaw kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun de bɛ menaka. Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. An bɛ taa koro mara la sunkalo seli labɛn baaraw bɛ sen na nka koro dugudenw ko gɛlɛyaba de binnen don u kan nin waati in na ka sabu kɛ basigibaliya min bɛ u ka mara kɔnɔ ani ka fara sɔrɔ yɛrɛ yiriwali o dansigili kan min bɛ ka gɛlɛya bin u kan ka se ka sunkalo seli labɛnw kɛ ka bɛn seli yɛrɛ ma VOA Bambara tɔgɔ la koro mara kɔnɔ Tijani Wedrago ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni dɔw sɔrɔ an k'o lamɛn. Sunkalo seli o kɔni bɛ k'i sɛnsɛn ka na dɔɔni ɲinan ta a kɔni bɛ ka labɛn cogo di koro mara kɔnɔna na an wulila ka se maa dɔw ma u b'u ka seliw labɛn cogo fɔ an ye.
Halimatu Sise ale gadu muse koro an y'ale sɔrɔ fini kalanyɔrɔ la an k'ale lamɛn. Nani wa fini ko miseli sera nani wa fini ni nga dimsunu wa fini a se ka kalan ka bɛn miseli na ala ka tiɲɛ gɛlɛya bi ko ne ye fini sɔrɔ ni bazɛn san mɛ bazɛn da ka gɛlɛn dɛ ni bazɛn san mɛtiri kelen bɛ waa fila mɛtiri naani waa seegin. Fini kalannaw caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ka baarakɛminɛnw u bɛ baara kɛ ni kuranw de ye nka kurantigɛ laban mun bɛ ka kɛ a kɔni bɛ ka gɛlɛya lase u ma. Adama Wederawogo ale ye tailleur ye Koro an k'ale lamɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la sisan kɔni fini ka diya an bolo mɛ kuranko gɛlɛya de b'an na ni kuran kɔni na kuran bɛ sɔrɔ dɔrɔn an ka baara bɛ nɔgɔya mɛ sisan kuranko gɛlɛya de bɛ yen sɔɔni kuran bɛ tigɛ sɔɔni kuran bɛ tigɛ. O la sa sirakun barodaw yɔrɔ caman na maa caman bɛ kule ni ɲinan gɛlɛyaw de ye. Mohamed Dama ale ye gatigi dɔ ye Koro. Mais labɛn min bɛ yen nɔ je labɛn ka gɛlɛn n b'a f'i ɲɛna sɛgɛn de b'an na kɛ an yɛrɛ taara an b'a kɛ cogo min na denmisɛnninw yɛrɛ ni ala ma jɔn ka ɲinɛ u tɛ sɔn ka fini don foyi ti marché. Lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye maa caman y'u ka sigiyɔrɔ bila ka na sigi Koro lakana ɲinini na. Olu ka seliw o bɛ ka laɲɛnamaya cogo di ɲina an wula ka se maa dɔw ma. Umu Ongoiba an y'ale sɔrɔ bɛlɛfuranyɔrɔ la an k'ale lamɛn. Fɔlɔ an kun bɛ dɛmɛ sɔrɔ dɔɔnin sisan dɛmɛ nin bilala dɔɔnin seli sera u kun b'an dɛmɛ ni fini ninnu ani samara ni dɔɔnin sisan den n'an de bɛ ne bolo baara wɛrɛ tɛ an bɛ bɛlɛ de fura ka kɛ ka u ka musaka san a kɔni a man kɛnɛ a bɛ sisan hali a tɛ kalo bɔ o de kama ne donna bɛlɛ fura na ka n ka baara de. Fanta Goro ale fana y'a ka sigiyɔrɔ bila lakanabaliya kama an k'ale fana lamɛn. Ne bɛ ka bɛlɛ fura k'a feere seli la ka denmisɛnninw ka fini san k'u ladisɔndiya dɔɔnin kɛlɛ kɛra an bɔra an ka dugu la ka na yan nɔ se foyi t'an ye. Jagokɛlaw olu kɔni kɛmɛ ka taa minɛnw ta ka na ton sugu fiyɛ in kɔnɔna na nka u caman ka fɔla sanni o kɔni tɛ yen. Ami Jibila ale ye jagokɛla ye Koro sugu fiyɛba in kɔnɔna na an k'ale lamɛn. Seli fitini tɔw tɛ bɛrɛ mɛ sanni ma daminɛ fɔlɔ dɛ an bi mun dɔn ni sunkalo donna depuis sunkalo don fɔlɔ sanni bi kɛ dɔɔnin an bɛ se ka voyage fila kɛ sunkalo kɔnɔna na mɛ ɲinan ta ni voyage kelen de an y'a kɛ sanni tɛ ka kɛ marché ten fɔlɔ. Bakuruba fɔla an bɛ se k'a fɔ ko ɲinan seli a kɔni bɛ ka na gɛlɛya de kan. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. An bɛ to seli labɛn hukumu kɔnɔna la Mali kɔnɔ hali bi a yirala k'a fɔ san o san denbayatigi caman ani ka fara baarakɛɲɔgɔnw kan olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka wari bɔ min bɛ wele ko tɔntini walasa ka se ka misi walima bigamisɛnninw san ni k'a sogo tila ka se ka seli yɛrɛ ɲɛnamaya n'a ye nka a yirala dɔw fana fɛ u senfɛ ɲɛna k'a fɔ gɛlɛyaw b'a kɔnɔ ka sabu kɛ waati yɛrɛ u taabolow ye. Mariam Kuyate VOA tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ ale ka sɛgɛsɛgɛli bolila u kan. Seli ni cini o tɔ ye tile damadɔ ye. Ni waati in na maaw bɛ ka girin seli labɛnw kan Bamako min ye sogoko ta fan ye. Cɛlamɔgɔw de cɛsirilen bɛ o la ka caya. Bamako sigidaw kɔnɔ baaradaw la maa caman de bɛ ka wariw fara ɲɔgɔn kan walasa ka jɛ ka misiw san n'an ko a ma ko tɔntɔn. Buwa Kulibali ale ye gardien ye kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ la. Ni tɔn in bɛ k'u fɛ yen ni y'a san 8 ye. An bɛ wari bɔ fara ɲɔgɔn kan seli ni wɔrɔ la waati dɔ sungurumaŋ na an b'a bɔ fara ɲɔgɔn kan 2,000 waati dɔ 4,000 a bɛ dépend jama caya kula. Waaw a bɛ misi hakɛya joli de sara ou bien a bɛ dépend ni wari hakɛya min sɔrɔla a b'o de misi hakɛya san. Sadɔ n'an ye 4,000 bɔ wari bɛ caya an bɛ se ka misi 4 san yɛrɛ nka sadɔ ni wari jama dɔgɔyara wari min bɔ ta ma caya an bɛ jama ci fila o san o san o de an fɛ. Ni misi tɔ min filɛ a kelen bɛ i n'a fɔ ladalako Mali kɔnɔ barokɛdaw la maa caman b'a kɛ ni dɔw ta ye sogoko ye dɔw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ balimaya ni tin ko fɔ sabula ko seli sogo sɔngɔ o tɛ sɔrɔ bɛɛ kun ka d'a kan ko sɔrɔw tɛ kelen ye. Idrissa Dunbiya entrepreneur don. An ka gɛrɛn kɔni bɛ misi faga san o san a gɛrɛn ka laada ma wuli an bɛ wari de kɛ ɲɔgɔn kan an bɛ taa misi lajɛ fɔlɔ n'a kɛla bɛɛ sagona ye misi prix bɛ ɲininka n'a prix ɲininka la an b'o ci an ni ɲɔgɔn cɛ comme an ka gɛrɛn de don a gɛrɛn jama ma ca a bɛ se ka souvent a bɛ se ka kɛ bɛɛ ka wari bɔta bɛ taa entre 40,000 et 50,000 wari ko nin tɛ sa mais gɛrɛn tin bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min na. Ka kɛɲɛ ni waatiw gɛlɛya ye maa dɔw ka fɔta la k'u m'u kan bɔ fɔlɔ ɲina misitɔn ko la. Vinabe Dina kunnafonidila don.
gɛlɛya kɔni bɛ jamana kɔnɔ ɲina kosɛbɛ. An bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ na, an bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ a ŋaniyaw b'a kɔnɔ, hakilinaw bɛ yen. Ɲininkaliw yɛrɛ kɛra, an ye misi da ɲininkali kɛ mais tiɲɛ la wariko o kɔni ma se ka fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ. Zana Kone radio barakɛla don, ale fana bɛ taa ni hakilina fɛ. An ka radio la ɲina an ma se ka kɛ, an ma se ka wari fara ɲɔgɔn kan ka misi san. An tun bɛ wari fara ɲɔgɔn kan kalo kalo, nka ɲinata an ma se ka kɛ ɲina ka sababu kɛ gɛlɛya ye. Sara tɛ ka mɔgɔw yɛrɛ bɔ, an ko ka taga dɔ di kalo ko ka dépense wɛrɛ kɛ o la, mais o bɛɛ n'a ta baarayɔrɔ donna an jigi kɔrɔ ɲina k'u bɛna misi 2 d'an ma. An jigi o misi 2 in de ye ɲina ka sogo sɔrɔ ɲina seli la. Walasa ka misi sɔngɔko o lahalaya dɔn ni seri ɲɛkɔrɔla in na, an ye ɲininkali tengun misi feerela dɔw la. U caman ka fɔta la ko gɛlɛyaba de don la misi dala dumuni sɔngɔko la. O kama ko misi sɔngɔ gɛlɛyali ko ye wajibi ye misi feerelaw ma. Omar Diallo. Ɲina misi fɛnɛ a ka gɛlɛn dɔɔni parce que bagan falenw tɛ yen. An busi misi minnu bɛ n'olu falen don o ma nɔgɔn parce que bu ma nɔgɔya, kɔrɔkolo ma nɔgɔya, ji yɛrɛ ma nɔgɔya parce que jiko crise b'anw na yan. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara. An tani kunnafoniw ye Chad jamana kan a yirala k'a fɔ fɛn min ye duniya cakɛdaba ye min sigilen don da dumuni ko kunna n'a bɛ wele ko programme alimentaire mondial PAM y'a yira k'a fɔ ko u bɛna sɔn k'u ka baaraw ɲɔngiri ka kɔn mɛn kalo ɲɛ ka sabu kɛ u ka laɲini minnu ni u y'o ladi u ka dɛmɛbagajɛkulu ma walasa ka se ka nafolo kasabi bɔ joona dɛmɛ ka se ka don maaw ma minnu kelen don k'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ fitinɛ ye olu ka se ka dɛmɛ u ka fɔli la u y'a yira o de senfɛ k'a fɔ kunnafoni di dɔ senfɛ bi juma ko fɛn min ye dɛmɛ sira ye olu ka nafolo bɔlen min bɛ u bolokɔrɔ u bɛ se ka dɛmɛ don mɔgɔ 270 ɲɔgɔn de ma nka an bɛ waati min na ko sisan k'a ka ca ni mɔgɔ 455 ani mɔgɔ 600 ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lajɛlen bɛ baloko dɛsɛ o degun kɔnɔna la Faransikaw fɛ yen u ka jamanatigi Emmanuel Macron sera bi juma wulikajɔ taama senfɛ a y'a yira o senfɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Senegal jamanaden mɔgɔ 9 ye minnu n'u bɛ wele nanzarakan na ko tirailleurs sénégalais olu minnu bɛ Faransi jamana kɔnɔna la k'olu bɛna segin ka taa u bɔyɔrɔ la n'o ye Senegal jamana ye min kɛra ni Faransika wulikajɔ dɛmɛ ye ka di ni makofɔlen ninnu ma u ka se ka bɔ tungan fɛ ni ka segin so. Ameriki jamana kɔnɔna la fɛn min ye Ameriki jamana ka ciladen ye n'o ye Anthony Blinken ye taama kɛ bi juma ka taa Vietnamkaw fɛ yen taama min senfɛ a yirala k'a fɔ ko a dabɔkun ye teriɲɔgɔnya siraw olu bɛ se ka jiji cogo min na a bɛnna waati fɛnɛ ma waati min na gɛlɛyaba o bɛ Chine jamana ani Taiwan ni ɲɔgɔn cɛ o senfɛ Blinken y'a yira k'a fɔ k'a bɛna taa Hanoi taama min ni o bɛna taa kun cɛ diɲɛ jamakulubaw ka kɛlɛbolo n'o ye G7 ye olu ka lajɛrɛ la min kan ka kɛ Japonkaw fɛ yen. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la.
balimaw an ka foli b'aw ye hali bi an b'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen kan Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye nin waati in na san mara la aw bɛ se k'an sɔrɔ radio parisien kan Tomiyakaw fɛ yen 90 ani tomi 8 fɛn min ye Abijankaw ye aw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 o fiɲɛsira fɛ Wagadugu Burkina Faso jamana faba kɔnɔ o ye fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 ye aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraba kan www.voabanbara.com walima aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Banbara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma nin waati in na Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye an bɛ to Bamakɔ ni waati in na a yirala k'a fɔ nin y'a san camanba de ye gɛlɛya belebele o binnen don Mali jamana kan ka sabu kɛ basigibaliya ye min bɛ jamana camancɛ yanfan ani jamana kɔrɔnfɛ yan fanfɛla la o kama Mali fasojama tɔn dɔ min bɛ wele ko Consortium du réseau assistance et de l'éducation au Mali olu ni duniya keleya tɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo MINUSMA farala ɲɔgɔn kan ka tilefila barosigibba dɔ kɛ min kɛra Bamakɔ dunanjigiyɔrɔ la min bɛ wele ko Grand Hôtel la o wulikajɔ baaraw walasa ka se k'o kunnafoniw ɲɛdɔn Abibatu Nankɔn Traoré VOA Banbara tɔgɔ la ale tun b'o kɛnɛ kan a bɛ san caman bɔ bi Mali jamana bɛ lakanabaliya dingɛ kɔnɔ ka sabu kɛ mamurutulenw doni ye a tilebiyan fan fɛ o ni kɔlɔlɔ fanba bɛ musow ni denmisɛnninw kan kabiri arabadon avril kalo tile 12 san 2023 jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye n'u bɛ wele walikan na ko Consortium du réseau d'assistance et de déradicalisation Mali la n'o ye aradɛm ye ka fara jɛkulu wɛrɛw kan olu ye tile fila kalan kɛ maa 40 bɔɲɔgɔnko kunna ni musaka bɛ bɔra MINUSMA fɛ walasa ka fara ɲɔgɔn kan cɛnimusoya waleyaw kunbɛnni a n'a jaabili kan kɛlɛyɔrɔw la Sidi Traoré ale ye jɛkulu min bɛ wele ko Dami o ɲɛmaa ye. Au fait an ye lajɛ bolo ɲini MINUSMA mɔgɔw fɛ an ye k'a fɔ kɛlɛ min binna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali an y'a ye k'a fɔ musow tɔɔrɔla kɛlɛbolo ninnu kan a yira k'a fɔ fɛnɛ muso ninnu ani denmisɛnninw olu de ye victime kosɛbɛ kɛlɛ ninnu na bi bɛ k'olu de kan olu de bɛ déplacer olu de bɛ refuser. Degunba de bɛ nin muso ninnu kan nin yɔrɔ kofɔlenw na ka d'a kan u caman ka denbayaw bɛ ban u la. Madame Magaji Adam Kojo ale ye jɛkulu aradɛm kuma ɲɛfɔla ye ani Madame Damele Kadija Gite jɛkulu min bɛ wele ko SAGOP o maa cilen a siɲɛ caman bɛ kɛ Zeyna an ye nin lajɛ ɲini MINUSMA mɔgɔw fɛ sabula an y'a ye crise min kɛra en 2012 a ye inconvénient ba de kɛ an ka jamana tagabolo la. On a les mêmes droits que les hommes. C'est vrai cɛw violence b'u kan mais a tɛ an musow ta bɔ donc ne yɛrɛ kɔni ɲɛna musow n'a kɛra n'an ka courage sɔrɔ an ka wuli an ka bɔ an ka kɛlɛ kɛ pour que minnu ma se ka kuma courage sɔrɔ k'u encourager u ka bɔ an ka wuli an ka kɛlɛ kɛ ni ɲɔgɔn minnu bɛ ka kɛ u ka se ka dabila k'a yira autorité la k'a fɔ musow bɛ yan on souffre an kan ka se ka fɛn min kɛ pour que an ka se ka bɔ ni kɔlɔn kɔnɔ cogo min parce que kɛlɛ in a bɛ ka dadigi kanw na. Ni tile fila baara in yɛrɛ laɲini ye mun ye Mohamed Abdelahi El Khalil ale ye jɛkulu aradɛm ɲɛmaaba ye. Tile fila baara don a bɛ kuma jumɛn kan kɔlɔlɔ min tɛmɛ ka se musow ma n'o ye cɛ bɛnganiw kɛwale kɛlɛ waati kɔnɔ n'a fɔ ma ko violence sexuelle liée au conflit yarɔ violence basée sur le genre bɛ mɛ ni violence sexuelle liée au conflit de a ko dɔ bɛ sɔrɔ o b'a sɔrɔ musow a ka ca ala fɛ olu de bɛ ta ka kɛ jɔn ye a dɔw bɛ feere a dɔw bɛ kɛ projet yɛrɛ k'a wari minɛ ko wari mun na ye donc anw b'a la ka former o de la an ye laɲini kɛ ka se MINUSMA ma Consortium réseau Dame ani aradɛm an y'a tɛgɛ ɲɔgɔn ma ka projet monter ka se MINUSMA mɔgɔw ma u y'a jugulima dunu formation kɛwaleya la pour que an bɛ se ka kɛ ambassadeur ye cogo min na nin ko in na. Madame Rose Bouzaïd n'ale ye MINUSMA ka ladilikɛla ye ale ka fɔ la muso tɛ fɛnlankolon ye. An b'a ɲini société civile baarakɛla bɛɛ fɛ an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ a ka dɔn ko muso objet tɛ i bɛ taa waliden minɛ k'a violer k'a ka diɲɛnatigɛ don bɔgɔ la a bɛ traumatiser à vie i bɛ taa waliden minɛ k'a violer ka kɔnɔ d'a la a tɛ den yɛrɛ fa dɔn se t'a ye k'a yɛrɛ ta en charge jango tɛ den i tɛ fɛ min ka k'i ta la i tɛ fɛ ka k'i den na i tɛ fɛ ka k'i dɔgɔnin na kana kɛ walita la an b'aw bɛɛ de deli ala kosɔn muso tɛ objet ye. Ni tile fila baara in kun cɛra bi jumadon avril kalo tile 14 san 2023 Grand Hôtel la Bamakɔ. Abiba Nango Traoré VOA Banbara tɔgɔ la Bamakɔ. Bagabagali jugu kɛra Menaka dugu kɔnɔ silamɛ tɔnba kɛlɛcɛw minnu bɛ Sahara belebele kɔnɔ olu ye Tidermen minɛ su fɛ ka taa tɛnɛndon na ka se taratadon ma ka Menaka dugu yɛrɛ faranfasi mɔgɔ 100 caman bɔra sigidaw n'a laminiw la ka boli u ka yɔrɔw la ka taa dogo yɔrɔ ɲini Menaka sigida kɔnɔ an hakilina ye mun ye gɛlɛya nin na min kɛra silamɛ tɔnbaw fɛ fanga kan ka mun de kɛ ayiwa n'a b'a fɛ k'aw da don an ka nin sibiri
baro la n'o ye avril kalo o tile 15nan ye a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ kɛnɛ kan nin baro nin a kana fɔ kɔ dɛ. Juma ye musow ka don ye o kama bi Kayatu Traore ye muso masa dɔ bisimila min sigiyɔrɔ bɛnnen don Mɛnaka ma ale ka wulikajɔ fanba bɛ tali kɛ muso minnu ye lagosi ani gɛlɛyaw sɔrɔ kɛlɛ sababuya la n'u ye u sigiyɔrɔ bila ka na Mɛnaka yɛrɛ dugu kɔnɔ dɛmɛ bɛ se ka don olu ma cogo min na kumakan minnu sɔrɔla Madame Mayiga Hadeyi Mayiga fɛ an k'o lamɛn. kabini san 2012 waati la gɛlɛyaba de binna Mali kan Mali kɔrɔyan fanfɛ marayɔrɔw la ni fitinɛba ye a fitinɛ kɔlɔlɔ a bilala musolamɔgɔw ani denmisɛnninw de kan a kɛra sababu ye muso caman de y'a sigiyɔrɔ bila k'u kunda ka taa yɔrɔ wɛrɛw kan dɔw tilala ka segin sumaya nalen dɔw fɛnɛ ma se ka segin nka an bɛ don min na i ko bi halisa o ko kelen o de bɛ sen na nin y'a tile damadɔ ye Mɛnakakaw fɛ yen nɔ u ka marayɔrɔ kɔnɔna na dansagokɛwale kulu dɔw taara ka taa ka u ka yɔrɔw bɛɛ minɛ ka musow gɛn k'u bɔ u sigiyɔrɔw la k'u kun taara ka da fan wɛrɛw kan ka na ni gɛlɛyaw ye ka ta san 2012 waati ma ka na se sisan ma kɛlɛ in yɛrɛ kosɔn u y'a yira k'a fɔ k'u ka sotigiw caman n'o y'u cɛw ye u caman de cɛw salen don muso ninnu de kɛlen bɛ dutigiw ye denw b'u bolo baarakɛcogo t'u bolo u t'u sigiyɔrɔw la awa gɛlɛyaba bɛ u kan o de hukumu kɔnɔna la an wulila ka se u ka muso tɔnkulu ɲɛmɔgɔw ma ka ɲininkali tɛnkunnen k'u la sabila n y'a tile damadɔ ye mɔgɔ minnu taara ka taa bi u kan a kɛra sababu fana ye tuguni muso camanba de bɔra ka taa don Mɛnaka kɔnɔna na dumuni t'u bolo a kɛcogo t'u kɔnɔ o kuma an sera Hadeyi Mayiga de ma ale ye muso tɔnkuluba dɔ ɲɛmɔgɔ ye an ka hakilinaw lamɛn a n'a ka kumakanw. Anne de Mɛnaka région de là. Je suis la présidente des femmes de la plateforme des mouvements signataires de l'accord. Je suis la présidente de l'association IGDA des femmes du Mali. IGDA ko ye mun ye a ka ɲi ten an sɛgɛnna a y'a to ten. Ni association créera pendant la crise de 2012 ka yira mɔgɔw la kaw mɔgɔw sɛgɛnna. An ye kunnafoniw sɔrɔ kabini kunna sini ko Mɛnaka région kalayalenba de don. Kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye sigidala mɔgɔw kan. N'i dun ye jatew minɛ i b'a sɔrɔ musow ani denmisɛnninw olu de ka ca sigidala mɔgɔw la. Awa kuruba la gɛlɛya sugu jumɛn de bɛ aw kan ɲi nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la. N bɛ barika da Ala ye ka da Ala ni kira ka da i ye gɛlɛyaba de bɛ an kan bi diɲɛ ni lahara bɛɛ b'a dɔn ko mɔgɔw bɛ degunnen de don Mɛnaka sɛgɛn bɛ mɔgɔw la ko si tɛ musow la parce que cɛ caman sara kɔngɔkɔrɔmɔgɔw bɛ yɛlɛmara ka na dugu kɔnɔ bɛ sori ka don so kɔnɔ o tɛ yen nɔ cɛw sara soutien foyi tɛ musow la kɛlɛ man ɲi a tɛ yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma la ko kɛlɛ man ɲi i bɛ kɛlɛ daminɛ i t'a batɔ jɔ aujourd'hui maliyɛnw yɛrɛ de kɛ sababu ye ka mɔgɔ jugu de ladon an kan bi u y'an lase kɛlɛ ma an bɛ yɔrɔ min bi maîtrise le terrain olu yɛrɛ acteurs kuraw de nana on a une main invisible qui sont pas des Maliens mais a filɛ bolo taara k'u dasi a kɛra kɔlɔlɔ Mali bɛɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye sinjiya ni balimaya fara Ala bi tigɛ Ala bi kari o de filɛ nin ye u nana an jaabi ka na Azawad fɔ an kan Galo Azawad a filɛ bi o ni Azawad tɛ u y'u ka jamana kari u ye problème lase u ka jamana ma u ma yan sɔrɔ u ma nin sɔrɔ a kɛra u bolo baara ye. Anw kɔni y'a mɛn yan k'a fɔ ko marifatigi dɔw taara ko ka taa aw ka yɔrɔw minɛ k'u ka yɔrɔw datugu o kuma nin ye tiɲɛ de ye wa. Kɔngɔkɔrɔmɔgɔw bɛɛ gɛnna mɔgɔ jugu ninnu ils effraient les gens de la bouche k'u lajigin dugu kɔnɔna la donc u ye bɛɛ gɛn ka bɔ espace la pour occuper l'espace bɛɛ na baganw minɛ mɔgɔ la ka mɔgɔw faga u bɛ mugu ci u tɛ denmisɛnninw tɛ yen a fɔ a ta u mana wɔ fɛn fɛn sɔrɔ yen u b'a faga e mɔgɔw bɛɛ bɛ sira u bɛ girin kɛra duguba kɔnɔ donc ils ont l'espace ils se cachent donc a kɛra ten aujourd'hui ils sont bien installés parce que burusi mɔgɔw bɛɛ kɛ. An ye minnu jatew minɛ ne ni mɔgɔ ninnu nana taa sisan u bɛ bin musow kan u bɛ baga musow ma u tɛ se ka bɔ kɛnɛma u tɛ se ka taa u ka dumuni ɲini tuguni u tɛ se ka foyi kɛ tuguni an bɛ wagati min na sisan Mɛnaka musow bɛ situation jumɛn de kɔnɔ an y'a mɛn fɛnɛ nouvelle kɔnɔ u ko mɔgɔw ma ko u k'u labɛn ni zakati sarali ye. Bien sûr u bɛ zakati minɛ burusi ninnu bɛɛ la mɔgɔ ninnu bɛɛ la Mɛnaka dugu kɔnɔna la o ma daminɛ fɔlɔ mais i bɛ siran fɛn min ye i kana sɔn a ka gari la an jigi dalen don an ka autorité ninnu kan il faut k'u ka baara daminɛ joona burusi kɔnɔna ninnu bɛɛ minɛnen de don a tɔ ye min ye Mɛnaka ye an jigi dalen don an ka autorité kan u k'a lajɛ joona pour que a ko kana se nin a kan an b'a dɔn ko inchallah mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ parce que l'armée ne veut pas faire d'amalgame il y a des gens qui sont là ils ont les yeux ouverts armée ye Bandiou faga mɔgɔ wɛrɛ bɛ wuli k'a fɔ ko massacre des innocents n'i y'a ye armée ye mɔgɔ fɛn fɛn minɛ n'i y'a ye armée ye mɔgɔ fɛn fɛn faga a si tɛ innocent ye dugudenw de bɛ na ni malfaiteurs ninnu ye bon o duguden n'i y'a minɛ k'a fɔ ko i y'a dɔn kasɔrɔ i b'a fɔ ko innocent il n'est pas innocent parce que c'est celui qui nous fait venir les ennemis chez nous donc il faut le neutraliser donc ne kɔni bɛ fɛn min fɔ an ka autorité u ka wuli k'u jɔ an dara mu kan bi na maintenant maintenant c'est de côté des gouvernements vraiment u kana foyi de kɔnɔ tuguni sinon degun bɛ musow kan de kɔngɔ bɛ yen nɔ minɔgɔ bɛ yen nɔ an ka autorité ka wuli il faut passer à l'action maintenant parce que s'ils gardent leur camp comme ça fo ni mɔgɔw bɛɛ fagara ka ban pour venir intervenir nafa t'o la.
nin tun ye madame Maiga Hade Maiga ale ka laseliw ye Keyatu Tarawele ka kuma baranin na an bɛ tɛmɛ ni Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye. An bɛ taa Dakar fɔlɔ Senegalikaw fɛ yen an bɛ VOA lasigiden Nama Jara sɔrɔ yen Nama bɛ kumana an ye Senegal sɛrɛntolantana Sadio Mane min bɛ ntolantan Bayern na Allemagne jamana kan ko Sadio Mane ɲangina a ka tɔn Bayern ɲɛmayaso fɛ ko a y'a sɛrɛntolantana ɲɔgɔn Leroy Sané bugo a ɲɛda la sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati vestiaire kɔnɔna na Bayern kelen ka bin Manchester City ɲɛkɔrɔ Ligue des Champions quart de finale la celu 3 kanankolo. Sadio Mane tera ni yɔrɔ ta sini sibiri Bayern ni Hoffenheim ka ɲɔgɔn dan na Nama Jara. Senegali tolantangana Sadio Mane mɔgɔ caman ma ni nin jigi Senegali ka da ka mɔgɔ sabalilen do a masumalen do fana nka a jirala kunnafonidisow la Allemagne jamana la ko yanni Bayern de Munich ni Manchester City tolantan in ka se Sadio Mane ni Leroy Sané fɔɲɔgɔnkɔ tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Allemagne tolantan na Leroy Sané a fa Sulemani Sané ye tolantan kɛ Senegali foroba tolantan kɔnɔ san 1990 1990 fo ka taa se san 1997 ma 1997. Bayern gosilen kɔfɛ Manchester City fɛ Ligue des Champions quart de finale tolantan fɔlɔw la ni cɛlu 3 ni fu u donnen vestiaire kɔnɔ tolantannaw bɛ lafiya yɔrɔ min o waati de la k'a bɛ komi Leroy Sané ko Sadio Mane ma noir de merde o kɔrɔ farafin tɔɲɔlikɛla. O kama Sadio Mane dimine k'a fana bɛ komi a y'a bugo a dafuruku la fo ka jogi. O kɔfɛ a jirala ko Sadio Mane ni Leroy Sané labana ka yanfa ɲini ɲɔgɔn fɛ nka Bayern de Munich ɲɛmɔgɔw kɔni ka ɲɔgɔn ɲɛ sen fɛ kunun alamisa u labana ka Sadio Mane ɲangi fo ɲamaruya kura walasa a ka tolanta Bayern la. I ye tolantan na tumaw dɔ la jango ni tolantannaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ vestiaire kɔnɔ nka a ko nin tun man kan ka taa yɔrɔ jan ko u tun bɛ se ka fɛɛrɛ ɲini nin na u ni ɲɔgɔn cɛ ka ban. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Sɛrɛntolanta bunakun kan halisa nka an yɛrɛw fɛ yan Mali la Sɛrɛntolanta Fédération ɲɛmayaso ka sɛbɛn na min tɛgɛnɔ bilara a secrétaire général dankan Ibrahim Bacili fɛ avril kalo tile 11 tɛmɛnen san 2023 a ye ɲina coupe du Mali final ɲɔgɔn dan waatiw fɔ muso kunda ani cɛ kunda. Cɛw ka coupe du Mali final bɛ tan ka daminɛ juin kalo nata tile 3 ka taa bila tile 10 na o furancɛ la min ye muso ka an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min kɛra dɔgɔkun kunnafoni labanw ye jamukan labɛnna Cheikh Cero fɛ k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ waati wɛrɛ. kunnafoni min bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Fanga bɛ barika don jamanadenw bɛ sen donni la jamana joli la kɛrɛnkɛrɛnnen la musow ani npogotiginiw u ka danfara suguya bɛɛ la. O de y'a to Ameriki jamanakuntigi Joe Biden ye musow ani npogotiginiw u ka jamanadenw ani politigi u sen donni k'o kɛ a ka jamana joli ɲɛtaga kuma fɔlɔ ye. A ka kuma kɔnɔna la musow ka hakɛ jɔyɔrɔ kabi a ka fanga don daminɛli la jamana ka kɛnɛma ciden kuntigi n'o ye Anthony Blinken y'a fɔ ko an bɛɛ b'a dɔn diɲɛ fan caman na ko musow ka josariya bɛɛ bagabagala ka buruja wa u bɛɛ ka bin u kan. Fanga minnu bɛ dankarili kɛ olu bɛ ka sariyaw ta minnu ɲɛsinen bɛ musow ma walasa ka dansigi u ka kanabilali hakɛw la i n'a fɔ dasagofɔli jamakow la. Ni hakɛ tɛ bato ye musow ka hakɛ bɛɛ burujala yɔrɔ wɛrɛw la. Diɲɛ yɔrɔ caman na musow ni npogotiginiw tɛ se ka kalan ani ka baara kɛ hali bi. Muso kunnafonidilaw lafasalikɛlaw politikikɛlaw ani mɔgɔ wɛrɛw bɛɛ tɔɔrɔ ani ka tɔɔrɔ tuma bɛɛ bɔlɔlɔ ye. Ɲɛkɔrɔ muso ni npogotiginiw bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ walasa k'u yɛrɛ ka josariyaw lafasa ka fara adamadenya kan josariya ni demokrasi diɲɛ kɔnɔ walasa ka dankari u ka hakɛw la. Musow bɛ ka wulikajɔ kɛ u ka adamadenya hakɛw josariyali bonyali la. U bɛ ka kɛlɛ kɛ walasa ka siniɲɛsigi ɲuman sɔrɔ u ka jamana ye. Iran jamana la muso jagɛlɛnw bɛɛ taama la bɛɛdaw la bagabagali kɔnɔ walasa ka musoya ɲɛnamaya ani hɔrɔnya ɲini. Ameriki jamana bɛɛ ni muso ninnu kɔkɔrɔma don ani minnu bɛ baara kɛ walasa muso ni npogotiginiw ka se ka u sen don kosɛbɛ u ka hɔrɔnya ani u ka se ka u sen don waleyaw ta yɔrɔ la diɲɛ fan bɛɛ. An ka ciden juru sababu fɛ an cɛsirilen don k'u dɛmɛ ani ka cɛw ni musow ka bɛnkan yiriwa diɲɛ fan bɛɛ. Jamana kɛnɛma ciden Blinken a y'o fɔ. Nin tun ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.